أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم amal ma magazine di Mali TV la jebo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh niye ando niye anga tafsir kono mi meke juma o juma magazine di Mali TV kan bi amina wuli qur'ane suran mugani konondo na amina wulola no e suratu ankabuti no e renyaw ko fo suran wala bamanangala talon nu ko fo suran Allah subhanahu wa ta'ala ko ako alf lam mim Allahu a'lam bi muradu zalike alfu la mim ko alarebe o mo abrezele on korodon ahasiba nasu an yutraku an yakulu amana wa hum la yuftanuna ko yala mo ba jigiya de olu ka to ka fote ko bina tote u ka fo doro ko an ye dana bawye wala an limaniyara kasro umala jarabi kasro fitne ko simul sorowa wala kad fatana lezi min qabluhum ko kasro tiya yere la maamunun temena ka kunye anyolu la jarabi fala ya alamanna Allahu anyo ke mungo so alaka donyali ke allezina sodaku mogo munun galle maniya e tiya yere wala ya alamanna likezibina ani Allah subhanahu wa ta'ala ka donyali ke ngalo dige laula men nyoro la nako ko ka alaka donyali ka ba fe alaka yira mogo la mami ye tiya tige ani mi ye ngalo dige ko ala b'a fɛ mɔgɔw k'o de dɔn mɔgɔw bɛna jigiya de olu ka to k'a fɔ ten dɔrɔn ko an lemaniyara k'a sɔrɔ lajarabi ko foyi ma u sɔrɔ ayi k'o ti gɛrɛ ko mɔgɔ minnu lemaniyana ka kɔn u ɲɛ ala ye olu lajarabi ni lajarabi ko ye mun kosɔn ka tiɲɛtigi ni nkalonitigi k'o yira mɔgɔw la am hasiba lezina ya'maluna sayyiati ko yalama mɔgɔw b'a jigiya minnu bɛ baara jugu kɛ an yastabikuna ko u bɛna dankɛ wa sa a ma ya hakumuna ko ye hakilina jugu ye u la u bɛ ka miirina jugu minnu ta baara jugukɛlaw k'u kana miiri k'a fɔ k'u bɛna ala dan ko kɛcogo si t'o la Allah subhanahu wa ta'ala ko man kana yuridu liqa ilahi ko ni mɔgɔ min ye ala kunbɛ ɲɔgɔnya ni y'o ɲini fa inna ajala Allahu laatiya wa huwa samilu alimu k'i ka dɔn ala ka waati ko binare ko ala de mɛnni b'a ye dɔnni b'a dun mɔgɔ min ye ala kunbɛ ɲɔgɔnya o laɲini o kɔrɔ ye di bamanankan la i n'a fɔ maa min b'a ka baaraw kɛ pour que ale ka ala sɔrɔ ni maa o maa y'a ka baara kɛ k'i ka ala sɔrɔ siga t'a la ko don min na i bɛna ala ye i bɛna ala sɔrɔ kɔrɔ e bɛ ɲumanya minnu kɛ wala i bɛ hɛrɛ minnu kɛ mɔgɔw ye n'i y'a dabɔ ala sɔrɔli kama siga t'a la ko ala sɔrɔ don ko o bɛna wa man jahada fa inama yujahidu li nafsihi ko ni mɔgɔ min y'a cɛsiri ko tigi y'a cɛsiri a yɛrɛ yɛrɛ inna allaha laganiyu anil alamina ko sinɔ ko ala diɲɛlen don a ka dafɛ bɛɛ ko mɛ a diɲɛlen don a ko nin yɔrɔ la a bɛ kɔrɔ min ta ala mago ma se mɔgɔ ma a mago ti se ma a ka dɛmɛ ɲini ti se ma foyi la donc ne y'i cɛsiri k'i y'i cɛsiri i yɛrɛ ye an delila ka tɛmɛ ni an ka kuranɛ tafsir dɔw kɔnɔ an y'a yira mɔgɔw la n ko dakurunya jahadi a kɔrɔ ye bamanankan rɔ cɛsiri donc mɔgɔ dɔw de y'o tɔgɔ in ta bi k'o kɛ silamɛya tɔgɔ tiɲɛla ye k'a fɔ ko jadisiw fo a nana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ni jahadi fɔra walima n'i y'a fɔ mɔgɔ dɔ ma ko jadisi a bɛ kɛ komi kojugu wɛrɛ don alors que jahadi tɛ kojugu ye tanoli tɔgɔ de don mɔgɔ min cɛsirilen don baara min na fɔcogo wɛrɛ t'o la jahadi ko ni cɛsirilen don misaliya la an k'a kɛ e ye mobili bolila ye i cɛsirilen don i ka mobili boli la a bɛ fɔ i ye jihadi k'i ka mobili boli la a dakurunya filɛ yan suratu ankabutu verset 5 man jahada fa innama yujahidu li nafsihi ko ni maa min y'a cɛsiri k'a y'a cɛsiri a yɛrɛ inna allaha laganiyu anil alamina k'i k'a dɔn ala mago ma se a ka dafɛ zimo k'a fɔ k'a bɛ dɛmɛ ɲini i fɛ Allah subhanahu wa ta'ala taara ɲɛ a ko walezina amanu wa amilu solihati ko mɔgɔ minnu dara ala la ka baara ɲuman kɛ la nukaffiru anhum sayi'atuhum ko an bɛna olu ka jugumanw jɔsi ka bɔ u la u ye juguman minnu kɛ an bɛna o jurumu ninnu jɔsi ka bɔ u la wala najziyanahum ahsana lezina kanu ya'maluna k'an bɛna u sara fana ni fɛn ye baara ɲumanw na u ye min kɛ
ni ko ni limaniya na ka dala la ka bara ɲuman kɛ juguma minnu porokotora ka kɛ i bolo ala ko k'ale b'olu jɔsi ka bɔ yen ko nka a bɛna i sara fɛnɛ ɲumanw na ni fɛn ye i yɛrɛ ka kɛlen degere hakɛ k'a bɛna i sara n'o ye ala subhanahu wa ta'ala ko suratu ankabuti verset 7 kɔnɔ a ko wa wasayna li insanu bi walidayhi el husna ko ala ye ladili kɛ ka taa adamaden mɔ n'a bagima fila ye ɲumanya la wa in jahadaka ko nka ni bagima fila in y'a cɛsiri li tushriku bi ma laysa laka bihi ilmu k'i ka fɛn fara ne ala kan dɔnniya ti yɔrɔ fɛn min na fala tuti ihuma k'i kana tugu u fila kɔ o la ila ya marji'ukum ko e wo bagima ninnu wo k'a bɛɛ segin yɔrɔ a bɛɛ na yɔrɔ ye ne ala fɛla ye fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna n'a nana k'an bɛna aw kunnafoni fɛn na a ye baara minnu kɛ nin yɔrɔ in fana tafsiritigi caman bɛ fili a yɔrɔ la dɔɔni parce que ala ko ala ladili kɛ ni bagima fila ye k'i ka ɲuman k'u ye ko nka n'u y'u cɛsiri ko fɛn na k'i ka ala kota wala i ka fɛn fara ale kan k'i kana tugu ko tafsiritigi dɔw y'a faamu k'a kɛ i n'a fɔ ni bagimaw y'i bila ci dɔ la min ni ala ko ti ta misali la ni bagima y'i bila k'i ka taa dulɔ san k'i k'a fɔ k'i tɛ alors que ala ka dakurunya in t'o yira dakurunya in bi n'a ko k'e yɛrɛ ka dulɔ min i k'a fɔ a ne bɛ dinɛ min na o tɛ sɔn nin ma walima n'a ko i ka jɛnɛya kɛ i k'a fɔ a bɛ dinɛ min na o tɛ sɔn nin ma mais ni e bagima nege ye dulɔ ye n'a ko k'i ka taa dulɔ san ka d'a ma baasi si tɛ e kan o sanni la ka d'a kan kira fɛn o fɛn tɛmɛna u caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u bangebaaw tun ye dulɔ min u tun bɛ dulɔw min wala u bɛ yirimani baaraw kɛ i n'a fɔ nabila ibrahima a fa tun ye yirimani feerela a waati y'a sɔrɔ yirimani ko de bɛ sanga na n'o yiriw bɛ dɛsɛ k'u kɛ yirimaniw ye k'a kɛ bulu ye mais ibrahima tun bɛ bila k'o feereliw kɛ a ma ba o ma bangebaa bɛ bila ka taa ka a negela min san i b'a sɔrɔ mɔgɔw ka hakɛ to o b'a sɔrɔ bagima in yɛrɛ ye den in ba furu k'a sɔrɔ a bɛ dulɔ min na buraw y'a d'a ma k'a to o cogo la donc n'o ye ci kɛ ka to sa e k'a fɔ k'i tɛ i ma ala ta kɛ dɛ nka n'a ko de i ka dulɔ min i b'a fɔ ko man kan anw ka diinɛ tɛ sɔn nin ma ɔ an bɛna bi kuranɛ tafsiri jɔ o yɔrɔ la ni ala sɔnna juma wɛrɛ an na taa ɲɛ ka walawalali wɛrɛw kɛ aw salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuh. Amala magasin di Mali TV la jebaw ni ye an don dɔ y'an ka sogo kibaruyaw kɔnɔ mun bɛ kɛ juma o juma kuranɛ tafsiri kɔfɛ ɔ bi an balimamuso b'an kɛrɛfɛ n'o ye Yayi Jalo ye ale bɛna lɛtiriw kalan Yayi i salamu alaikum. Walaikum salam Segu an ma lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo an ka bi sogo kɔrɔfɔ la an bɛna kuma sogo duuru de kan o sogo duuru ninnu kɔnɔna na fɛn minnu fɔ lɛtiri minnu cira ma kuma minnu fɔlen don o kɔnɔna na o ye ɲininkaliw caman kun taara ka ɲɛsin samara pantalon ani ji ani ji tɔgɔya wɛrɛ fɛ ani an bɛna kuma fɛnɛ sɛ kan donc Segu ni ɲininkali duuru ninnu de b'an bolo yan n bɛna maa fɔlɔ ta f'i ɲɛna ale ye cɛ de ale ko k'ale sugura ko a ka samara a tun bɛ to ka samara min don k'o suyɛnna donc k'a tilara ka na samara in ye yala Segu o sogo kɔrɔ. Alhamdulillah Yayi an bɛ i fo an bɛ an lajɛbaa bɛɛ fo an tɛ ɲinɛ halisa ka an ka kalanden n'o ye Fatumata Janɛ min n'ale ye denkɛ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka den balo ala ka barika don a la ɔ an baarakɛɲɔgɔn fila dɔ fana tun bɛ yan n'o ye Fatumata Kɔnɛ u b'a fɔ Kadɛti ani Maimuna Tɛnɛ Danbɛlɛ an ka foli bɛ ka se u fana bɛɛ mɔ baasi foyi tɛ u la ɔ bi sogo kun fɔlɔ k'o ye cɛ ye k'o tigilama sogora k'a ye k'ale ka samara soɲana kɔfɛ samara in tilara k'a ye ɔ ni mɔgɔ min sogora k'a ye k'i ka samara soɲana i tun ye samara in don k'a soɲana kɔfɛ samara tilala k'a ye o b'a yira ni muso b'a tigi bolo dɔw bɛ sɔn ka a janfa a muso la waati kunkurunin kɔnɔ hakɛtɔ bɛ kuma kɛrɛfɛ o kɔrɔ ye dɔ bɛ sɔn ka fɔ a kɔ a muso la waati kunkurunin kɔnɔ mais kɔfɛ u bɛ tila ka segin ɲɔgɔn ma Yayi. Tiɲɛna Segu ni kuma in tɛ sɔn ka diya ni tigi ye dɛ n'a ye nin mɛn nka yala ni mɔgɔ min ka samara tununa n'o ta ma ye bilen. Ala k'an kisi o ma Yayi maa o maa ta bɛ sonya Ala k'a to a bɛɛ ka ɲi
ni mɔgɔ nana sogo ko i ye samara san k'a don nka samara sen fila tilala ka sonya a ma ye bilen o b'a yira n'a y'a sɔrɔ musotigi don dɔw bɛ sɔn ka muso ntarati ka bɔ a bolo muso in tɛna sɔrɔ bilen o b'o ɲɔgɔnna ko. donc o kɔrɔ n'i y'o sugu kɛ i ka muso wɛrɛ ɲini k'o bila i kɔrɔ. ni o sogo sugu kɛra mɔgɔ min fɛ k'a ye ka samara sonyana samara ma ye bilen hali kana fɔ k'i bɛ ɲɛɲini ni mɔrifɛ taa kɛw la dɛ i kɛ muso wɛrɛ ɲini kan n'o tɛ o ye muso ko dabilalen ye. ala k'an kisi o ma. ami yarabi. an bɛ taga mɔgɔ filanan ta la n'o ye cɛ ye ale fana ko ale sugora de pantalon bɛ ka yira ale la c'est comme si n'i taara saniyɔrɔ la u bɛ kulusiw yira i la nka ko o kulusi minnu tun bɛ ka yira ale la ale m'u si don yala o kɔrɔ segu. alhamdulilayi o fana o kɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ yayi ni mɔgɔ sugora k'a ye pantalon wala kulusi bɛ ka yira i la mais u yiralen la nka i ma u don ni a tigilama ye cɛkɔrɔba ye o b'a yira k'a fɔ n'a den dɔw bɛ yen minnu selen don furu ye mɔgɔ caman bɛna denmuso dɔw kibaruya fɔ a ye pour que a ka se k'o dɔ ɲini a denkɛ ye mais n'a y'a sɔrɔ den t'ale bolo denkɛ t'a bolo min bɛ furu da kunna o b'a yira k'a fɔ cɛkɔrɔba sina in yɛrɛ mina de bɛ ka ɲini a fɛ o waati komi mɔgɔ dɔw bɛ yen olu si bɛ kɔrɔbaya dɔɔni k'a sɔrɔ halisa fɛn dɔw nege bɛ kɛ u la o bɛ o ɲɔgɔnna fɔ. nka yala n'a tigi tun ye pantalon ninnu don. n'a y'a sɔrɔ a tigi tun ye pantalon ninnu don ni a tigi ye mɔgɔkɔrɔba ye siga t'a la a bɛna muso furu a denkɛ ye walima a bɛna kɛ dɔ ka furu sababu ye k'a di o tigilamɔgɔ ma o b'o ɲɔgɔn fɔ. furu ye ko ɲuman ye. an bɛ taga mɔgɔ sabanan na o tigi ko k'ale sogora k'ale bɛ k'i yɛrɛ lajɛ ji la i n'a fɔ dungari a tun bɛ k'i a jala ye ji la. bon alhamdulilayi ni balimamuso ye ko a sogora k'a ye ale bɛ ka i yɛrɛ lajɛ ji la komi fɔlɔ yanni dugale ko ka développer farafinna musow tun mana u ka misɔrɔw siri u bɛ taa fɛn ye ji kunna wala ka ji kɛ filen ka i yɛrɛ lajɛ o la o sogo kɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ yayi n'a y'a sɔrɔ ale bɛ k'a yɛrɛ lajɛ ji la a y'a ye a ɲɛda cɛ ka ɲi komi e t'a filɛ cogoya min na o b'a yira a bɛna mankutu ɲuman sɔrɔ a bɛna ko dɔ kɛ dugu bɛɛ b'a tanu o bɛ o ɲɔgɔnna yira ye. nka n'a sɔrɔ a ɲɛda dun cɛ kuma ye. malheureusement ala k'an kisi o ma n'a y'a ye ale y'i yɛrɛ lajɛ ji la ale ɲɛda cɛ ka jugu o b'a yira a bɛna ko dɔ kɛ bɛɛ bɛna a tɔgɔ jugu fɔ mɔgɔw a tɔgɔ jugu bɛ wuli ka jɔ fa bɛɛ fɛ fo n'a ye saraka bɔ o sugu la. nka sisan n'i sogora dun k'i bɛ dungare yɛrɛ de ɲɛma ka sɔrɔ ji tɛ. n'i sogora k'a ye k'i bɛ dungale ɲɛmɔ ka i yɛrɛ lajɛ o ye lajɛli fila ye an t'o sira la ka kansiri bɔ nɛrɛ la an t'o nɛrɛ ka kuma dugale la sogo kan mɛ u tɛ ɲɔgɔn can ka sogo k'a ye k'i bɛ k'i yɛrɛ lajɛ dugale la maa fɛ min furulen don cɛ rɔ wala muso rɔ o bɛ kɔrɔ fila yira a kɔrɔ fɔlɔ a bɛ dugutaa dɔ yira a tigi bi sɔn ka mɛn dugutaa se min fɛ ni a ɲɛnafin bɛna a cɛ sɔrɔ walima n'a ni cɛ don a ɲɛnafin b'a muso sɔrɔ a kɔrɔ filanan ala k'an kisi o ma a bɛ farigan ko fɔ farigan min fɔ tuma bɛɛ a tigi yɛrɛ b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la ale farikolo bɔra la k'a farikolo ban walila sogo ye o kɔrɔ fila ye hɛra ani hɛra tɛnɛ a hɛra ma yɔrɔ a bɛna voyager fɔ yɔrɔ a bɛ mɛn voyager in na soit farigan k'a sɔrɔ min bɛ a cogoya bɛɛ yɛlɛmɛ ala k'an kisi filanan in ma. amina yarabi. an bɛ taga mɔgɔ naaninan ta la ale ko k'ale sogora k'ale bɛ ka bin ji kɔnɔ nka ale ma se ji dunyɔrɔ la f'a dan ale kɔni bɛ ka sogo a bɛ ka bin dɔrɔn a bɛ ka taa nka a ma se ji dan na o kɔrɔ. n y'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an balimamuso in ko fila don k'a da ma jɛ a tɛ fɔ k'a bɛ ka bin o ye fitiri ye a sogora k'ale bira ji kɔnɔ ale bɛ ka jigin a tɛ ka se ji dan na mɔgɔ min mana sogo k'o sogo fasɔ ye a bira ji min kɔnɔ n'o ye ji sanuman ye o b'a yira a tigilama bɛna sɔrɔ belebele kɛ nka sɔrɔ in bɛ kɛ sababu ye ka a yɛrɛ lafili a ka kɛtaw ma f'a bɛ taa don dansago kɔnɔ
o ye a kɔrɔ dɔ ye. Nga yala ni ji nɔgɔlen tun dun sego. Ala k'an kisi o ma. O b'a yira k'a fɔ a tigilama bɛna gwɛrɛgwɛrɛ ko dɔ sɔrɔ dan yɛrɛ tɛ gwɛrɛgwɛrɛ ko min na i n'a fɔ ka kodenni dɔ daminɛ dɔrɔn o ka taa kɛ k'i bolo dan fɔ ka kɛ ni Ala ma jan kɛ ka taa kaso la don o don Ala ka bɛɛ kisi o ma. O b'o ɲɔgɔnna fɔ. Tiɲɛna Ala ka bɛɛ kisi o ma. Nga n'a sɔrɔ mɔgɔ min tun ye ni sogo kɛ n'a kun sera ji danyɔrɔ la. Alhamdulilayi yayi o ka ɲi ni ji sanuma don k'a ye i bira o rɔ fɔ i jiginna nka i tilala ka se ji ju la bamanankan na an b'a fɔ ten wala a danyɔrɔ la o b'a yira o tigilama bɛna hɛrɛ sɔrɔ cɛ belebele dɔ fɛ o kɔrɔ ye faamala mɔgɔ dɔ wala setigi dɔ wala karamɔgɔba dɔ fɛ a bɛna kɛ hɛrɛ belebele sɔrɔ o fɛ ani o bɛna bɛn sigi o fɛnɛ o b'o yira o yɔrɔ la i ma kɔrɔ yɛlɛmɛ cogo ye dɔɔni na a ma taa se ji ju la o b'a yira ale yɛrɛ bɛna sɔrɔ kɛ sɔrɔ min b'ale yɛrɛ fili kɛtaw ma fo a bɛ taa yɛrɛ halaki filanan in na o ye a ni waritigi dɔ wala faama dɔ wala karamɔgɔba dɔ bɛna don ɲɔgɔn na n'u bɛna taa kɛ ɲɔgɔn sigi ɲɔgɔn ye o b'o ɲɔgɔn yira o kɔni o ka di. Nka yala sego ni mɔgɔ min don sisan k'a sera ka bɔ ji in na nin bɛɛ kɔfɛ. N'a sogora k'a bira ji rɔ ale tɛ ka se ji da la nka kɔfɛ a y'a jija k'a bɔ o b'a yira a tigilama bɛna sɔrɔ belebele kɛ sɔrɔ min b'a bila kɛbɛlikɛ la nka a kɔni ka nafolo bi ban parce que a bɛna problème sɔrɔ a bɛ kɛ n bɛ k'an yɛrɛ ɲini sisan nka n'a sera ka bɔ ji la a bɛ bɔ problème in na a b'o ɲɔgɔnna ko fɔ. An bɛ taga mɔgɔ duurunan na ale ko k'ale sogora ko dɔ ye sɛ 3 d'ale ma k'u to sansara kɔnɔna na yala sego o kɔrɔ. Ni mɔgɔ nana sogo k'a ye ko dɔ nana sɛmuso 3 d'i ma o 3 bɛɛ bɛ sansara kɔnɔ o man jugu o b'a yira k'a fɔ n'o tigilama ye muso ye Bamakɔ laadaw la i b'a sɔrɔ dɔ bɛna baarakɛla 3 ko fɔ a ye ɲɔgɔn fɛ komi Bamakɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ baarakɛla musomaninw ɲini waati caman walima n'a y'a sɔrɔ a tigi tɛ baaraden ɲini na ni a y'a sɔrɔ den dɔw b'a bolo wala denkɛ b'a bolo mɔgɔw bɛna muso 3 ko fɔ a ye ɲɔgɔn fɛ nka n'a y'a sɔrɔ a tigilama yɛrɛ denmuso fana b'a bolo cɛla mɔgɔ 3 bɛɛ bɛ sin ka na bɔ a den nɔfɛ ɲɔgɔn fɛ o b'o kibaru sugu ko fɔ. Nka yala n'a sɔrɔ sɛ ninnu tun sirilen don k'a sɔrɔ u tɛ sansara kɔnɔna na. Ni sɛ ninnu tun sirilen don k'a sɔrɔ u tɛ sansara kɔnɔ sogo ye kabako ye yayi a kɔrɔ de bɛ yɛlɛmɛ o yɔrɔ la o b'a yira maa 3 kungotigi ka kungo bina tuuru ale kɔrɔ yɔrɔnin kelen u bɛna misaliya la u bɛna fɔ a ye ko ko i bɛnkɛ denkɛ karisa yɛrɛ k'a ye problème sɔrɔ nin yɔrɔ la o b'o la dɔrɔn dɔ ka banako bɛna fɔ a ye o b'o la dɔrɔn c'est à dire problème 3 bi ɲɔgɔn sɔrɔ ale la yɔrɔnin kelen maa 3 ka problème ale kelen ka kan ka minnu ɲɛnabɔ o b'o o ɲɔgɔnna ko fɔ. Ala ka kisi ma. Sego ni mun ye an ka mɔgɔ duuru ye mun ye bataki caman walasa ka ɲininkali kɛ sogoko la donc n bɛ kuma d'i ma n cɛ yayi kuma ɲana kosɛbɛ halisa filaya yɔrɔ in bɛ yen nka ni Ala sɔnna an bɛna a corriger dɔɔni dɔɔni i ye denmisɛnnin ye Ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye i bɛ lajɛbagaw fo ani kanubaw. Donc n bɛ kuma lajɛbagaw aw bɛɛ ni ce aw ka filɛli la aw ka sogo kɔrɔfɔ filɛli la donc an b'a fɔ ko aw k'an bɛ wagati wɛrɛ magma sanfɛ.